Ambalmo fangairia min kira ntene ndemene na kira tleguan fe a kira fe min se fe o de ye k'a fɔ ko jamana marabulon tɔw b'a fɔ fɛn min ma nazarakan na ko gouvernement o kura sigili ko kɛ kun b'a la u yɛrɛw ka fɔ cogo la koyi min dankɛnɛmayara o de ye ko sɔrɔlasi minnu n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga in a tɔ parune min kɛra k'u ye mɔgɔw bɔ jamana marabaw la marakulu kura min sigira n'o ye gouvernement kura ye minnu bɛ n'olu kɛra Ibrahim Boubacar Keita ka fanga in fanga tɔ pɔrɔnbagaw ye n'o ye colonel Sadio Kamara ye ani Modibo Kone o Sadio Kamara no Modibo Kone olu tun ye ministrew de ye Sadio Kamara tun ye u b'a fɔ min ma ko ministère de la défense o ye Mali soldasiw olu minnu ka baara ye jamana in tangani ye juguw ka mandɔrɔ ma ale tun ye ministre ye ani ministre min sigilen do jamana kana ani jamanadenw lakana n'o ye sécurité ni cɛ fila olu de kɛra kulu mɔgɔw ye kulu minnu n'olu ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga in tɔw paro o tun ye kulu dɔ dilan u yɛrɛw ye yani u bi karaba ka fɔ k'u kulu ci n'o ye conseil national le salut du peuple ye k'olu ye kɔrɔsigi kulu sigi n'o ye fasodenw ka kɔrɔsigi kulu sigilen ye min sigikun ye jamana ka kisi ani jamana ka karama ɲinini la ninnu de ye Ibrahim Boubacar Keita ka fanga in ka parun k'u sigi n'a ye n'a kɛra utukalo tile 18 san 2020 waati nka u tun y'a fɔ k'a fɔ ko kulu in cira kulu in cili karabara diɲɛ yɛrɛ a setigi a n'a magɔnkɛ kuluw fɛ a bɛ fɔ minnu ma ko communauté internationale o tun kɛra janvier kalo san 2021 an ka donkibaru tɛmɛnen ninnu na an tun y'a jira u la k'a fɔ jamana baarakɛlaw ka sɔrɔnadontɔn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko UNTM olu ka baarabila kolokololi min kɛra ko a nana ye fana k'a fɔ min ye Moktar Wane min ni bandaw a tun ye u bolo bɔ baara la o n'o goni na ka tila k'a ka danaya la kuraya kan k'a sigi a nɔ na o de tun ka an ka dabali ni fɛɛrɛ tigɛ min b'a to danaya bɛ se ka segin jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o danaya seginbaliya o bɛnko labaliya olu ni baarakɛlaw ka sɔrɔnadontɔn ka bɛnko labaliya o Moktar Wane ko a ye maa dɔw sugandi cogo la minnu kɔni ye n k'a kɛ ten wala n k'a kɛ n yɛrɛ sago la ka sɔrɔlasi ninnu kɔni to jamana marabaw fɛ wala jamana marakulu la hali ni ko ma kɛ u fɛla ye u tun kɛn bɛ ka sɔn a ko ninnu ma ten duguduguma kuma minnu bɛ sen na k'a fɔ ko bandaw k'a fɔra k'a fɔ seerew ɲɛna koyi ko a ye cikan wala a ye kumakan sɔrɔ ka bɔ faransikaw ka fanga ɲɛmɔgɔyaso min n'o bɛ Paris n'a bɛ fɔ a ma ko Élysée ko k'a fɔ a ye ko cɛ fila bɛ yen cɛ fila minnu n'o ye Sadio Kamara colonel Sadio Kamara ani Modibo Kone ye ko kana olu ta k'u don gouvernement na o duguduguma kuma k'o de fɔra nka kuma in ɲaamɛ kumaw don ko mankan ka kuma ni minɛ ni kisɛ ye ten nka a kɛra i n'a fɔ olu ninsɔrɔbaliya gouvernement na ko a sabu de y'o ye o n'a ta bɛɛ a mana bɔ sira o sira fɛ dɔw bɛ se ka fara Mali sɔrɔlasiw ka setigiya ni jamana kana dɔw bɛ se ka fara o kan cogo min tuma dɔ la o de kɛra a dɔ la sabu min y'a to ni cɛ fila n'o ye colonel Sadio Kamara ni Modibo Kone ye ni olu bɔra ye kana ni ɲɛmɔgɔ dɔw ye n'o ye u ka jalatigi sɔrɔsi jalatigibaw n'o ye général de brigade Sulemani Dukure ye ale taara jamana sɔrɔlasiw ni jamana tangani ka bɔ juguw ka mantɔrɔ ma ale kɛra o ministre ye ani général de division Mohamed Lamine Balo ale nana ka kɛ kana ani jamanadenw lakana o de olu cɛ fila de bilara colonel Sadio Kamara ani colonel Modibo Kone olu nɔna nin lahalaya de kɔnɔ min ye furancɛ fanga wala fangalatɛmɛ fanga wala fanga fila olu ni ɲɔgɔn cɛ mara fanga o kuntigi n'o tun ye bandaw ye ani jamana marabolo ɲɛmɔgɔ n'o ye premier ministre ani u caki ɲɔgɔn dɔw tun minɛna ntɛnɛn tɛmɛnen n'o bɛna mɛn kalo tile 24 ma u ye ninnu minɛ waati min u taara n'u ye Kati o de ye sɔrɔlasiw yɛrɛ u ka daga ye nin don kofɔlen n'o de nin kalo in tile 24 ka se tile 25 tɛmɛnen ma a ko tun ferekera an fɛ Mali kɔnɔ yan kosɛbɛ a ko bɛɛ lajɛlen tun daminɛna mɛn kalo tile 24 tɛmɛnen tuma min na jamana marabolon kura bɛɛ bɛ ka makɔnɔ u ye min kɛ a ɲinini na k'a sigi a bɛ tile 10 ɲɔgɔn bɔɲɔngo bɔ o dantigɛli min kɛra jamana kuntigiya bulon o ka olu ka ko dantigɛlikɛla n'o ye secrétaire général de la présidence ye u tun ye
ministre mwani duru utunyo de ta kuraye o ministre mwani duru la tani fla tumbala olu ye makuraw ye muso tun ye duru ye ministre tani nani utunye ministre kuraye olu dɔw bilaru nɔna dɔw yɛrɛw bilara baara wɛrɛ la nka gɛlɛya tun bɛ yɔrɔ min sɔrɔlasiw ka ministre saba min n'olu tun bɛ gouvernement na u tun ye filabo la u yɛrɛw ka kolow ɲa yiraw la k'a fɔ minnu ko k'u ye u sigikun ye jamana yɛrɛ tangani ani jamana karama ɲini ka se jamanadenw ma n'o ye sɔrɔlasiw minnu n'olu ye Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga in n'u y'a minɛ n'o ye comité national pour le salut du peuple ye o kuntigi fila u tun ye olu nin bɔ a la yala o de ma bɛn sɔrɔlasi minnu n'olu ye Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga in paron o de ma bɛn u ma wa sabu o jalatigi ninnu n'o ye colonelw ye olu de laban nana bandaw minɛ ani a ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔ n'o ye Moktar Wani ye u ma dan u yɛrɛ ma ministre kura fila minnu sigira n'o ye jamana kɔlɔsili ani jamana sɔrɔlasiw ka ministre n'o ye ministre de la défense ye u y'olu de minɛ ka taa n'u ye Kati u ka kan min bɛ yen n'o k'a ma ko Sunjata tɔgɔla kan min bɛ Kati wa nin yɔrɔ de ye fanga pɔrɔnba ninnu sɔrɔlasi ninnu ka daga ye yɛrɛw ka fɔ cogo la hali min yɛrɛ bɛ yen k'o ye jamana kuntigiya bonda olu ka ko lasela n'o ye secrétaire général de la présidence ye ko fana minɛna kabili minɛliw kɛra kunnafoni tun perepelatigɛ tun fɔra faransiskaw yɛrɛw ka kunnafoni fasirilase bondaso min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko agence France Presse o ko k'olu ka kibaruya ɲiniba dɔ ko ni jamana premier ministre tun ye ɲɔgɔn ye yanni sɔrɔlasiw bɛna minɛ ka taa n'a ye kunnafoni jɔnjɔnw tun ma fɔ fo n'a kɛra kunungo ye ni maa ninnu minɛlen sa o dugusɛjɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Dangaye n'a bɛ fɔ o ma ko vice président de la transition ko de ko k'a ye bandaw ani jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ko baara min tun kalifar'u la ko baara ninnu an'o jɔyɔrɔ minnu ko ale y'a minɛ u la dantigɛli o de kɛra jamana yɛrɛ ka foroba laseli bon na n'o ye ORTM ye yala ale fanga minɛ ni kun jumɛn ye ko ninnu cɛ fila k'u ye sigikan minnu bɛ yen ko furancɛ fanga in a fanga marabaw saritikan dɔ de y'u sigi ko o saritikan in k'o kan sɔsɔra ninnu cɛ fila fɛ bandaw de bɛ o jɔyɔrɔ la jalaki min b'a kan ko min ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye n'o tun ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Moktar Wani ko a y'a jira k'a fɔ a se tɛ wala dɛsɛra gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ gɛlɛya sugu o sugu bɛ jamana kɔnɔ k'a daminɛ jamanadenw kɔlɔlɔ minnu bɛ o da la hali jamana yɛrɛ politiki la politikimaw ani politiki sira la gɛlɛya minnu bɛ a la k'a bɛ kalo jan caman bɔ k'a y'a jira k'a fɔ a ka baara kɛcogo y'a jira k'a fɔ k'a dɛsɛlen don dantigɛli min kɛra ko min ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye n'o ye bandaw ye ko ale bɛ bandaw jalaki k'a fɔ tiɲɛ don a tun sɔnna Moktar Wani ka baara bilali ma a ye baara bila ko nka ale tilala k'a ta kura ye tuguni wa a taara a yɛrɛ kelen de y'a ta ni maa si ma bɛn a kan ko min ye Moktar Wani tali min kɛra bandaw fɛ ko bandaw kelen dɔrɔn de y'a ta ko ani maa si jɛmakan tɛ o lahalaya de y'a to sa a kɛra mɔgɔw bolo jigilatigɛ ye o jigilatigɛ in ko nana kɛ sabu ye min y'a to baarakɛlaw n'o ye Mali baarakɛlaw ka surunadon-tɔn Union nationale des travailleurs du Mali n'o ye UNTM ye o ka a ka baara bila kolokolo o dantigɛli kan ninnu na sɔrɔlasiw minnu ye Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga in paron n'a ɲɛmɔgɔ ye Assimi Goïta ye o Assimi Goïta ko jamana marakulu kura min dilala n'o ye gouvernement kura in ye a ma kɛ olu fɛla ye ko sabu a sigira jamana marabolo ɲɛmɔgɔ fɛ n'o ye Moktar Wani ani jamana furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye bandaw ye u cɛ fila dɔrɔn de ye jamana marabaw ka kulu in sigi u ma maa si ɲininka kɛrɛnkɛrɛnniyana ale min ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Dangaye ale ma ɲininka ka sɔrɔ fɛn o fɛn bɛ tali kɛ jamana lafasali ka bɔ juguw ka mantɔrɔ ma ni jamana kana ni jamanadenw lakana ko o baara bɛɛ lajɛlen dilen don ale de ma o dun kɛli o nana kɛ wale min u yɛrɛw ye sigikan minnu ani saritikan minnu ta u ni ɲɔgɔn cɛ furancɛ fanga baara la k'a b'o kan kɔrɔ sɔsɔ a ka fɔ cogo la ko min ye jamana furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye ne bandaw ye ani Moktar Wani ko u kɛra mɔgɔ karo gɛlɛnw ye sabu u ye u hakilina n'o kuntilenna minnu da u ladira ka dɛsɛ kolokoto hali n'a y'a sɔrɔ u tun bilasirala k'a ɲini u ka se ka bɛnko la sira bɛɛ lajɛlen fɛ ko nka ko u banna petu hali n'a y'a sɔrɔ farafinna yɛrɛ tilebiyanfan jamanaw Mali ni jamana minnu ye sigiɲɔgɔn ye o jamana kuntigi dɔw tun y'u wele hali lasigidenso dɔw fana tun y'u wele k'a fɔ u bɛ ka kuntilenna min ta k'o ti ɲɛ sɔrɔ
a ko u b'a ɲini malidenw fɛ u ka tɛmɛ u ka caw fɛ ani u ka haminakow fɛ layidu ta k'a fɔ furancɛ fanga bɛ sen na hali bi wa jamana ɲɛmɔgɔya sugandi min n'o tun dɔgɔdara san 2000 ni san 22 ko o layidu minnu taara k'o na bɔ o sira fɛ. Asimi Koyita ale ye a ka dantigɛlikan di commandant Baba Sise de ma o de taara jamana ka furuba laseli bon na u ye ɲɛfɔli kɛ nazarakan de la bisimila basi la. Vice-président de la transition. Nin ye dantigɛlikan ye ka bɔ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ dangan yɔrɔ. Suite à une crise de plusieurs mois au plan national. Gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ jamana in kɔnɔ yan. Prenant en compte n'o bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na les grèves et manifestations. Baarabilaw baarakɛlaw fɛ ani jamanadenw ka bɔli k'u ka gɛlɛyaw kofɔ. De divers acteurs sociaux et politiques. Ka bɔ minnu ye jamana in kolatigɛlaw ye politiki ani jamanadenw ka hɛrɛ ɲini siraw o wuli ka dɔ kɛbaw fɛ. Le gouvernement dirigé par M. Mokhtar Wane s'est montré incapable de constituer. A nana ye k'a fɔ jamana marakulu min ni o ɲɛmɔgɔya bɛ Mokhtar Wane bolo a nana ye k'a fɔ a dɛsɛlen don kolokoto dabali ni fɛɛrɛ sɔrɔ k'o ɲini. Un interlocuteur fiable. Kumaɲɔgɔn danaya kɔnɔ nana ka kumaɲɔgɔnw ni kokɛɲɔgɔnw sɔrɔ min b'a to gɛlɛya ninnu bɛ se ka wuli. Susceptible. N'o bɛ se ka na ni sabu ye. De mobiliser la confiance des partenaires sociaux. N'a bɛ se ka kɛ sabu ye ka danaya lasegin jamana kolatigɛlaw u bɛɛ lajɛlen u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. Dans la foulée. O kuntilenna n'u lahalaya kelen de la. Et de façon unilatérale. A nana kɛ n yɛrɛ ka di n ye cogo min n tɛ maa lamɛn ka kɛ kɛcogo min ye yɛrɛ diya maa wɛrɛ da tɛ don a la maa wɛrɛ ka hakilina tɛ ta. Le président de la transition. Furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye bandaw ye. A accepté la démission. A nana sɔn jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ka baara bilali ma. Le gouvernement est reconduit. A tilala ka o cɛ kelen ta k'o kɛ premier ministre ye tuguni. Aussitôt, le premier ministre avec pour mandat. A y'a tali kura min kɛ ka baara kura min di Mokhtar Wane ma a sugandili min kɛra bandaw y'a sugandili min kɛ ka tila ka baara kura d'a ma. D'aller à la formation d'un nouveau gouvernement. A ka ci tun ye min ye a ka taa jamana marakulu gouvernement kura sigi. La conséquence a été une consternation. O nana wuli jigilatigɛ ani kɔnɔguwan ni kamanaguwan kura de la. Général. N'o ye bɛɛ kɔnɔguwanna bɛɛ kamanaguwanna nana kɛ bɛɛ ka jigilatigɛ ye. Marqué par. Ni o lahala ni o lawaleyara ni. La persistance des grèves. Baarakɛlaw ka baara bilali ka kolokoloya. De l'Union nationale des travailleurs du Mali UNTM. N'o ye UNTM baarakɛlaw olu laban nana kɛ baara bilali ye kuda ye. Dont l'issue est finalement une grève illimitée. N'o laban nana wolo ka baara bila kuda ye an t'a ta fɔ an ka hakɛw ka d'an ma. Cet état de fait constitue une véritable asphyxie. Nin kɛra dalu de nin kɛra sabu ye sabu min nana jamana minɛ a bɔ ma hala tɛ se ka nakili tuguni. Pour l'économie malienne. Mali ka sɔrɔ jɔra kelew. Et partant. N'u o nana kɛ. La garantie d'une instabilité aux conséquences incommensurables. Ni basigi baliya jamana lasumaya baliya ni o jaabi o kɔlɔlɔ tun bɛna kɛ. Dans les démarches. Kuntilennaw la. De constitution d'un nouveau gouvernement. Jamana marabulon kura o sigili senfɛ. Le premier ministre. Min ye jamana marabulon ɲɛmɔgɔ ye Mokhtar Wane. Nouvellement reconduit a établi une liste. Ale danaya lakurayara a kan bandaw fɛ kura ye tuma min ko ka jamana marakulu kura sigi. En accord avec le président de la transition. N'o tun ka kan ka kɛ n'a y'o kɛ ni bandaw ka yamaruya ni siradi ye. Sans aucune concertation avec le vice-président. Nka o kɛra ka sɔrɔ min ye Asimu Koyita ye ale ma kan ɲininka a fɛlama lajɛ a ka hakilina ma lamɛn. En charge des prérogatives à lui. Ka sɔrɔ jɔda bɛ ale la jɔyɔrɔ bɛ ale la nin ko in sabatili la. Conféré par la charte, à savoir. Ni o setigiya n'o jɔyɔrɔ dira ma furancɛ fanga sigili a chartikanw a n'a layidu minnu taara ko baara ka tɛmɛ o siraw fɛ. La défense et la sécurité. Asimu Goyita ka baara ye jamana tangani jamana kisili jamana kɔlɔsili ka bɔ juguw ka mantɔrɔ ma surasiw ka
Mali sɔrɔdasiya ani jamana kana ani jamanadenw lakana o baara bɛ o Assimi Goïta de bolo. Une telle démarche Ni kɛcogo in témoigne d'une volonté manifeste du président nin ye ŋaniya jira fanbaran de ye ka bɔ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ yɔrɔ. de la transition et du Premier ministre Furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ani jamana marabolo ɲɛmɔgɔ nin ye dalu de ye ka bɔ olu yɔrɔ d'aller vers une violation ka taa bɛnkan ni saritikan minnu n'olu ye furancɛ fanga in sigili bɛnkan na saritikanw olu kankɔrɔ sɔsɔli walew ye. la charte de transition. Furancɛ fanga saritikanw kɔni. Contrairement au serment prêté Ka sɔrɔ kalikasiyɛn ani layidu minnu taara o layidu ninnu kankɔrɔ sɔsɔra nin wale ninnu fɛ. lors de son investiture O kalikasiyɛn n'o layidu kan minnu n'olu taara u sigi kan ani u sigi don na. le 25 septembre Septembre kalo tile 25 o kalikasiyɛn minnu n'u y'o layidu ta jamanadenw ye u sigi don furancɛ fanga ɲɛmɔgɔbaya ana a dangan olu cɛ fila minnu n'o y'o u sigira o sigi cogo la u tun y'o layidu ta jamanadenw ye. 2020 San 2020 tɛmɛnen in na kɔni. d'où O de la sa une intention avérée nin ye ŋaniya bangelen de ye de sabotage de la transition. wale min n'a bɛ furancɛ fanga in buruja nin y'o ŋaniya de dangɛnɛmayalen. Nonobstant les interpellations K'a sɔrɔ welewelemada dali tun kɛra jagasire kumaw tun fɔra. et négociations diverses engagées par le vice-président, Ɲɛɲinini ni ɲɔgɔn faamu ani jɛ ka kuntilenna u baara ninnu dun tun kɛra furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ yɛrɛ fɛ n'o ye Assimi Goïta ye. auprès des chefs d'État Ka sin jamanakuntigiw ma de la sous-région, an sigiɲɔgɔn jamanakuntigiw welekan sera olu bɛɛ lajɛlen ma ka bɔ Assimi Goïta yɔrɔ. et de certaines chancelleries présentes au Mali, Ani jamana minnu n'olu ka lasigidensow bɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan welewelemada sera olu bɛɛ lajɛlen ma u ka a lajɛ cogo min ɲɔgɔn faamu bɛ se ka sɔrɔ a la. en vue d'amener le président de la transition et le Cogo Premier min a bɛ se ka kɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye Bandaw ye ani a ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔ n'o ye Muktar Wani ye u bɛ se ka a faamu cogo min et le Premier ministre ani jamana marabolo ɲɛmɔgɔ kɔni à respecter les prescriptions u ka layidukanw ni bɛnkan minnu ani saritikan minnu ni olu taara u ka olu lawaleya k'u labato de la charte de transition n'o ye furancɛ fanga saritikanw ye bɛn kɛra min kan ka tɛmɛ siraw fɛ cogo min. Ceux-ci sont malheureusement Nka o n'a bɛɛ ta a jigilatigɛ nana kɛ mun ye restés persistants dans leur posture. olu y'a kɛ karo gwɛlɛnya ni n tɛ maa lamɛn n tɛ mɔgɔ si ka hakilinaw ta fo n'a kɛra n yɛrɛ ta ye. Ainsi, O siratigɛ de la sa de par le serment prêté, kalikan ni kalikasiyɛn minnu olu layidu timeli sira fɛ sa en même temps que le président de la transition, ani furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ka layidu talen est tenu par l'engagement patriotique n'o ye ka layidu ta jamanadenw ye an tɛ janfa kɛ an tɛ layidu tiɲɛ kɛ o layidu minnu taara fasodenw ye pris devant le peuple malien, n'o taara jamanaden bɛɛ ɲɛna ainsi que devant les forces de défense et de sécurité, n'a taara jamana sɔrɔlasiw finitigiw bɛɛ lajɛlen fana ɲɛna le vice-président de la transition s'est vu dans l'obligation d'agir a nana wajibiya furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ dankan Assimi Goïta masa ka a ka kɛta kɛ pour préserver la charte de transition min b'a to saritikan ni bɛnkan minnu taara furancɛ fanga sigili la olu bɛ se k'a labato cogo min et de défendre la République jamana tanga ni jamana kisili fana ka bɔ juguw ka mantɔrɔw ma en vue de mettre hors de leurs prérogatives n'u nana wolo jɔyɔrɔ minnu ani fanga minnu tun bɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ bolo n'o ye Bandaw ani jamana marabolo ɲɛmɔgɔya n'o tun bɛ Muktar Wani bolo o jɔyɔrɔ minnu tun b'u bolo k'o jɔyɔrɔ ninnu ani o fangaw minɛ u la. le président et son premier ministre Furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Bandaw ani jamana gouvernement ɲɛmɔgɔ n'o ye Muktar Wani a wajibira u ka minɛ u la. ainsi que toutes les personnes impliquées dans la situation. Ani mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ko sen bɛ nin ko in na
ko da donna nin ko in na ko nɔ bɛ nin ko ninnu na k'olu bɛɛ lajɛlen fana nin bɔ a ko la. En cette circonstance, o lahalaya in de la sa le vice-président de la transition furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ danga n'o ye Asimu Goyita ye invite les populations à vaquer librement à a leurs b'a occupations ɲini jamanadenw fɛ u ka tɛmɛ u ka caw ani u ka kɔlɔbɛ baaraw fɛ et les rassure de l'engagement indéfectible des ka forces layidu k'ale bɛ layidu ta u ye k'a fɔ ko cogo si de la bɛn kɛra minnu kan u bɛnkan ninnu bɛɛ tɛmɛ o sira fɛ de défense et de sécurité min ye jamana kana ani jamana tangani ani jamanadenw lakana baara ye o bi kɛ o kɛcogo la à préserver l'intérêt supérieur fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye jamana ka nafa ni jamana ka tɔnɔ ye o de ye haminako ye wa baara bɛɛ lajɛlen bɛ sin o de ma du peuple malien. n'o ye jamana fasodenw ka haminakow ye Conformément à l'esprit i n'a fɔ hakilina minnu y'a to et à la lettre de la charte de transition. furancɛ fanga in sigili a saritikanw bɛn kɛra layidu minnu bɛnkan layidukan minnu taara olu bɛ se ka labato cogo min Au demeurant, le vice-président de la transition o lawaleyali la min ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ dankan ye tient à préciser que le processus a bɛ pereperelatigɛ di jamanadenw ma ka fɔ fɛn min ni o lawaleyali bɛ sen na de transition suivra son cours normal furancɛ fanga in layidu o layidu taara fɛn o fɛn dɔgɔ dara a fɔra k'a bɛ kɛ kɛcogo la u bɛɛ lajɛlen u bɛɛ sen na wa k'u bi tɛmɛ o sira de fɛ et que les élections prévues jamanadenw ka nindungɔ ɲɛmɔgɔ sugandi min n'o dɔgɔdalen tun don se tiendront courant 2022. u bɛna kɛ san 2000 ni san 22 sen fɛ Je vous remercie. ne bɛ aw bɛɛ fo Fait à Bamako nin kɛra Bamakɔ yan le 25 mai 2021. mɛ kalo tile 25 san 2000 ani san 21 n balimaw nin tun ye sɔrɔlasiw ka dantigɛli kan ye u ko u ye bandaw bolo bɔ baara la ani a ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔ n'o ye Mukutari Wani ye n y'a jira u la k'a fɔ bandaw ani Mukutari Wani u karabara de k'u jagoya u ka tugu nɔfɛ ka taa kati o tuma ko jɔyɔrɔ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔya min tun bɛ bandaw bolo ani jamana yɛrɛ marabolo ɲɛmɔgɔya o min tun bɛ Mukutari Wani bolo ko nin bɛɛ lajɛlen minɛn'u la nin kibaruya tun lasera a ye sɔrɔlasi min ka kuma mɛn sisan a y'a fɔ an ka jamana foroba laseli bon de la n'o ye ORTM ye a kɛra nanzarakan na anw y'a lajɛ ka bayɛlɛma aw cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ye ka bɔ nanzarakan na k'a lajɛ k'a bayɛlɛma ka kɛ bamanankan ye cogo min aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ. balimaw n'i ye Asimu Goyita ka kuma ninnu lamɛn mɔgɔ bɛ se ka i sinsin yɔrɔ fɔlɔ min kan o ye k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni ka yecogo la ko gɛlɛyaw kolokolo la an fɛ Mali kɔnɔ yan kabini furancɛ fanga in a ɲɛmɔgɔw sigira baarabila banbaliw jamanadenw ka boli k'u ka kɔnɔgɔnw fɔ ko min ye gouvernement ye jamana marabolo min ni a ɲɛmɔgɔ ye Mukutari Wani ye ko a ye a ka dɛsɛ de yira a ma se ka mɔgɔ jɔnjɔnw sɔrɔ danamɔgɔw sɔrɔ ani minnu bɛ se ka sigi ka kuma min bɛ se k'a to danaya bɛ segin jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ jamana gɛlɛyaw bɛ se ka wuli cogo min ye a sugandili ye ka kɛ premier ministre ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔya ye jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ka kɛ o ye tuma min na bandaw ye a bɔ yen bandaw tilala k'a ka danaya kuraya a kan Asimu Goyita ko o kɛra ka sɔrɔ bɛn ma kɛ foyi kan maa wɛrɛ ka hakilinata ma ɲininka hali n'a dunya hali n'a a dun yera k'a fɔ kabili baara in ju joona fo ka se nin yɔrɔ in ma ɲɛ ma sɔrɔ foyi la dabali ni fɛɛrɛ minnu n'o kan ka tigɛ min b'a to jamana in bɛ se ka mara cogo ɲuman na o de dun ye layidukan minnu dara furancɛ fanga sigibaw ana ɲɛmɔgɔw fɛ ko bandaw tiɲɛ don ko a tun sɔnna Mukutari Wani ka baara bilali n'o ye premier ministre ya baara bilali ye nka a tilala o nɔgɔnni na k'a ka danaya lakɔrɔya Mukutari Wani kan k'a ɲini a fɛ ko a ka taa
gouvernement kura dilan n'o ye jamana mara bɛna di minnu ma a k'u maakuraw sugandi ko u nana wolo fɛn min na a kɛra jigilatigɛ ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ baarabilaw kolokololi n'o ye UNTM ka baarabila kolokololi ye u nana wolo fɛn min na o de ye ka baarabila kudayi ko fo an tɛ baara ta fɔ an ka hakɛw ka d'a ma nin sira dun fɛ a bɛ jamana jɔ kelew fiɲɛbɔdaw bɛɛ bɛ datugu Mali sɔrɔ bɛɛ tiɲɛ o dun siga tun t'a la o tun bɛna ni basigibaliya de ye min n'a kɔlɔlɔ mɔgɔ si t'o danyɔrɔ dɔn o hakilina kelen kan a y'a jira k'a fɔ baara minnu kɛra jamana marabulon gouvernement kura dilali la jamana marabulon ɲɛmɔgɔ fɛ n'o ye Moktar Wane ye ale min bandaw y'a ka danaya lakuraya kan maa minnu n'olu tɔgɔ kan ka don maa minnu n'olu kan ka kɛ minisiri kuraw ye n'o kɛra ni bandaw yɛrɛ ka jɛn ye k'a sɔrɔ a n'ale min n'ale ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ dankan ye a n'ale ma ɲɔgɔn ye u ma ɲɔgɔn faamu u ma ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya ale da ma don a la sen ma don a la k'a sɔrɔ ale de dun ye i n'a fɔ furancɛ fanga in sigili min kɛra jɔyɔrɔ min dira ale ma o dantigɛli n'o saritikan ninnu na o de ye ale ka baara ye jamana kisili ka bɔ jugu jamana kɔnɔna jugu ani jamana kɔkanna jugu ka mantɔrɔ ma ani jamana finitigiw olu ka ko latigɛ ani jamana kana ani jamanadenw lakana o ko latigɛ ale de ka baara ye o ye a ko nin ŋaniya min taara ko nin ye dalu de ye dalu min n'a dangɛnɛmayalen don ka bɔ bandaw yɔrɔ ani a ka premier ministre yɔrɔ n'o ye Moktar Wane olu kɔni y'a kɛ de sa saritikan minnu n'o ye furancɛ fanga in sigi ko saritikan ninnu bɛɛ lajɛlen kankɔrɔ sɔsɔ ka sɔrɔ o dun ye kalikan di kalikan min n'u y'o di u sigi waati septembre kalo tile 25 san 2020 a ye hakililajigin kɛ ka fɔ siɲɛ caman ale tun y'a ɲini président bandaw fɛ ani jamana marabolo ɲɛmɔgɔw fɛ bɛn kɛra minnu kan saritikan minnu dira furancɛ fanga na k'u ka bɛnkan n'o saritikan ninnu labato koyi nka u n'a ta bɛɛ nin cɛ fila si m'ale ka kuma mɛn u ye tɛmɛ n'u ka kuntilenna ye ni karo gɛlɛya ye k'a sɔrɔ tuma min jamanakuntigi caman bɛ yen n'o ye an lamini jamanakuntigiw ye hali lasigiden so dɔw bɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan k'a sɔrɔ olu bɛɛ da donna nin ko la cogo min u bɛ se ka bɛn fɔ la o tuma a nana waajibiya ale kan sa a ye layidu ni saritikan minnu ta jamanadenw ye ale y'a ta wa bandaw yɛrɛ fana y'a ta koyi ka layidu ta ka faso kanuni layidu ta jamanaden bɛɛ lajɛlen ɲɛna jamana sɔrɔlasiw ni jamana lakanabaw ɲɛna u bɛɛ dun y'o layidu kelen de ta o tuma a nana waajibiya ale kan sa ale k'a ka kɛta kɛ n'o de ye saritikan minnu ni o ye furancɛ fanga ye a ye saritikan minnu ta jamanadenw ye k'a fɔ a bɛ faso kɔlɔsi ka faso tanga a nana waajibiya ale kan sa min ye bandaw ye ani Moktar Wane ale k'u bolo bɔ u ka baara la ka kimɛ lahalaya ninnu kan nka a y'a ɲini malidenw fɛ bɛɛ ka taa i ka ci fɛ an ka tɛmɛ an ka baaraw fɛ a ye layidu ta k'a fɔ layidu in tɛna bɔrɔtɔ layidu minnu taara fasodenw ye jamana kanabaw ye k'a fɔ min ye jamanadenw ka hɛrɛ ye o de ye olu ka hami ye wa o bɛ tɛmɛ o sira de fɛ i n'a fɔ cikan minnu dir'u ma ci sɛbɛn minnu dir'u ma cikan minnu dir'u ma ani kalikasiyɛn minnu kɛr'u ye a y'a jira k'a fɔ furancɛ fanga in a bɛ sen na wa jamanadenw bɛna sugandili kɛ san 2022 senfɛ kuma minnu fɔra Asimi Goyita ka dantigɛlikɛla fɛ nanzarakan na o bɛndɛgɛmɔ kumaw de tun ye nin ye cogo min aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min. An ka cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw n'a ye nin ko in lajɛ nin bɛ seboli de ko fɔ fanga bɛ na a ka di n ye cogo min n'o de ye kuntilenna minnu bɛ n fɛ ka se ka furancɛ fanga in k'a boli a boli sira la ni a ko latigɛla ninnu tun ye mɔgɔ minnu ye olu de y'u ka se bolili olu de y'a ko fɔ
n'o ye Sadio Kamara ye ani Asimu Goita na u ɲɔgɔnnaw lahalaya filanan min bɛ yala an bɛ don min na i n'a fɔ ko bɛ mɔgɔ minnu n'olu kɛra Ibrahim Boubacar Keita ka fanga in a kɛlɛ sabu ye n'o ye M5 RFP yala olu bɛna donse jumɛn ta diɲɛ jamana mangɛnkɛbaga minnu bɛ yen setigi jamana minnu bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko communauté internationale gɛlɛya lakɔrɔyali min kɛra an faso Mali kɔnɔ yala olu bɛna mun de kɛ fɛn kelen kɔni bɛ yen ni bɔsira ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ o dɔ ye jumɛn ye jalatigiba minnu bɛ yen n'o ye Sadio Kamara ni Modibo Kone ye kuma minnu bɛ sen na ko ninnu ye mɔgɔ minnu ka surun Risi jamana kosɛbɛ ale o kuma ninnu anw kɔni ye a mɛn nka a tiɲɛtigiya ni a ngalon anw tɛ se ka o perepelatigɛ di aw ma cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nka n'i ye nin ko in lajɛ dɛ hakilima ni kodɔnnaw dɔw y'a ye k'a fɔ tuma dɔ la bandaw de ma kɛ mɔgɔ nɔgɔ ye a ma kɛ mɔgɔ sabalilen ye a ma kɛ mɔgɔ keguman ye hali Moktar Wane yɛrɛ kɛ o kɛra kɛcogo min ale ye jamana marabulon kura in dilan cogo min k'a ye k'a fɔ ale bɛ se ka gouvernement sigi ka maaw ta k'u sugandi k'u bila jamana baara la k'o kɛ n'o ma kɛ ni sɔrɔlasi ninnu ka diɲɛ ye k'a sɔrɔ ni dun y'a lajɛ fanga bɛ jɔnni bolo fanga bɛ sɔrɔlasiw de bolo jamana in fanga bɛ sɔrɔlasiw de bolo bi ne ko k'e bɛ o ko kɛ e bɛna jamana baara a ma kɛ n'olu ka diɲɛ ye olu ma sira don i kɔrɔ i m'u ka hakilinataw ɲini ka baara kɛ n'o ye yala o tɛna wolo gɛlɛya la wa baasi la o bɛ wolo gɛlɛya la cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw o bɛ wolo gɛlɛya la diyagoya de sabu sɔrɔlasi minnu n'u tun ye IBK ka fanga in feere olu ko k'olu nakun ye kɔrɔsigi olu ye jamanadenw ka kɔrɔsigi kulu de jamana makaran ani jamana kisi fasodenw ka kisi k'olu sigi kun y'o de olu a nana wajibiyaw kan u kuruna kabulu ye IBK ka fanga in paron utukalo tile 18 tɛmɛnen u kuruna k'u kurun a laban u nana u ka fanga in u nana dɔ di u nana u ka se caman bila nka olu fana u ye min kɛ zen na o gɛlɛyara dɛ sabu olu kɔni kɛn bɛ ka jɔ kɛlɛ yɛrɛ senfɛ sisan u bɛ kɛlɛ dakun de labɛn ka sɔrɔ kurun jagaserew mana bɔ yɔrɔ o yɔrɔ fo ka se bisɔn ma da ma ka kɛra i n'a fɔ o tulo tɛ o si la Yɔrɔpu jamana olu ka kɔrɔsigi minnu bɛ yan olu yɛrɛ kɛn bɛ ka kangari gwɛlɛnw de da u ye ka fɔ diɲɛ setigi jamana in bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnya min ye Yɔrɔpu jamana ye u bɛna degunba ta k'u sɛgɛrɛ k'u ɲangi n'i ko ye Mali jamanakuntigi ye e tɛ se ka bɔ i ka faso da fɛ i bɛ mun dilan e bɛ se ka taa yɔrɔ jumɛn n'u ma baara ninnu kɛ ni kodɔn ye ni diɲɛ bɛɛ ko k'a bɛ Mali kɛlɛ sisan olu bɛ se ka mun de kɛ jamana min tɛ an ta yɛrɛ ye n'i ye Mali dugukolo tila 3 ye min bɛ yen ko Mali yɛrɛ ka mara bɛ bolo kɔnɔna na jati o tɛ tɛmɛ tila 1 ka tila 2 in bɛɛ lajɛlen b'a u yɛrɛw sago la ye n'u ma lajɛ ni hakili ye u kana fɔ bi ban bɛɛ bolo u ka jamana in baara ni kodɔn ye ka jamana in baara ni faamuya ye u kana kɛ ɲa tigɛ n da tugu fiyewu an bɛ don min na i ko bi o se tɛ Mali ye o fanga tɛ Mali bolo Mali kan ka di hakilitigiw de ma Mali kan ka di jamana kanubaw ma ani kodɔnnaw de ma a filanan fana ye min ye an ye kumaw mɛn ka fɔ min ye M5 RFP mɔgɔw ye k'u n'olu ye ɲɔgɔn ye n'u ye ɲɔgɔn ye n'o kuma kɛra tiɲɛ ye kɔni ye yala u b'a fɛ ka fanga in masiri cogo kura de la wa sabu nin ko in bɛɛ lajɛlen a jukɔrɔla ye fɛn min ye o ye k'a fɔ minnu ye IBK ka fanga in minɛ sɔrɔlasi jalatigiba 2 b'a la u y'o nin bɔli min kɛ gouvernement na dɛ a fɔra fɔ cogo min n'a kɛra ten ko bandaw ani Moktar Wane minnu ye IBK ka fanga in minɛ n'a tun fɔra ka fɔ u ka tɔn cira o ŋana 2 bɛ yen n'o ye cɛ 2 minnu ni olu tun jɔda ka bon gouvernement kosɛbɛ n'o ye Sadio Kamara ye ani Modibo Kone ye ninnu bɛɛ lajɛlen ye jamana jalatigiw de ye n'olu kɔni a fɔli min kɛra ka fɔ olu dabɔra olu se ma sɔrɔ gouvernement na mankan in bɛɛ jujɔn a jujɔn yɔrɔ ye o de ye bandaw fana a kɛra i n'a fɔ nin ko in yala dusu de don sa wa yala ni ye min minɛ n t'o bila o de don sa wa a ko ma kɛ cogo o cogo ale fana ma sɔn ka Moktar Wane bila ka sɔrɔ sɔrɔlasi ninnu tun tɛ Moktar Wane ko la tuguni a kɛra an tɛ Moktar Wane ko la maa wɛrɛ sugandi ale sɔnbaliya min ale ma sɔn o ma o de fana nana ni ko in gɛlɛyali ye ka sɔrɔ u ye kulu min sigi Moktar Wane ye gouvernement min sigi a ma lɛrɛ kelen yɛrɛ kɛ koyi a laseli kɛra ani sɔrɔlasiw ka muruti a bɛɛ kɛra kelen ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw Mali ko tarata donya fɛ tarata wulen ka ca Mali kɔnɔ dɛ tarata donya tarataw ka ko ka gwa Mali kɔnɔ kosɛbɛ
taratadonya ninnu kɔni sabu nin ye fanga karabali de ye wala fanga paruni a caman bɛ kɛ taratadonyaw de fɛ Mali kɔnɔ yan ka sɔrɔ u mɛnna kuma na koyi nin ko ɲɛdɔnbaa dɔ ɲininkali ale ko ale kɔni miiri la ka fɔ kuma minnu ye duguduguma kumaw ye ka fɔ ko Faransi de bɛ ka fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye hakilinaw ye ka taa Rusila fanfɛ ko Faransi bɛ k'o de kɛlɛ kumaw de bɛ yen nin kodɔnna dɔw kɔni ko tiɲɛ yɛrɛ la k'a fɔ ko nin ko ye Rusiko de ye ni Faransi ko de ye ani M5 RFI mɔgɔw ko kununko k'olu welela ka taa Kuluba k'a tun ɲininiw fɛ yala u bɛ se ka maa di maa min bɛna se ka kɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye wa n'u kuma kɔni fɔra anw kɔni ko nin kuma in kɔni a mana bɔ sira o sira fɛ nin bɛɛ lajɛlen dusubɔ kumaw de ye dɔrɔn n'o tɛ nin cɛ fila bɔli min kɛra gouvernement na n'o ye Sadio Kamara ye ni Modibo Kone ye ninnu ni yɔrɔ ma sɔrɔ gouvernement na nin ko in bɛ ju jɔ na o yɔrɔ la de dusubɔ de y'a to ninnu ye nin baara kɛ yala olu minnu n'olu ye Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga in minɛ olu ni mɔle yala o dusubɔ de don sa wa wala janfa dɔ de labɛnnen don sabu o duguduguma kumaw bɛ sen na nka u dalu tɛ anw bolo ka jira k'a fɔ nin bɛɛ ye Faransi ka ko karabalen de ye ko sabu nin cɛ fila minnu n'olu nin bɔra gouvernement na k'olu ye mɔgɔ minnu hakilina min bɛ u la o ye k'a fɔ ka Mali sin ka taa Rusila fanfɛ a mana kɛ kɛlɛminɛw a mana kɛ degeli ye o ko olu ka hakilina n'u ka kuntilenna ye ka Mali lakana ka kalifa Rusila ko o de ma bɛn Faransi ma ko de y'a to Faransi fana bɛ ka dabali ni fɛɛrɛ tigɛ a nana karaba k'a fɔ bandaw ye k'a fɔ Moktar Wani ye hakilina minnu bɛ ninnu na ka taa ni Mali ye Rusila fanfɛ min b'a to Mali ka kɛlɛminɛw wala Mali ka sɔrɔlasiw ka dege u ka se ka taa Rusila a kumaw bɛɛ senna nka o dalu tɛ anw bolo nka fɛn kelen kɔni bɛ yen nin cɛ fila ninnu olu bɔlen gouvernement na ka sɔrɔ a ma kɛ n'u ka diɲɛ ye bɛɛ dun de b'a dɔn k'a fɔ fanga min bɛ senna bi o ye sɔrɔlasiw ka fanga sigilen de ye k'olu dabɔ fɛn na ten a ma bɛn u ma koyi a ma bɛn u ma a ma bɛn u ma o de bɛ se ka kɛ sababu ye bi fɛn min bɛ sen na o bɛ se k'o lakali koyi k'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen olu bɛ bandaw dɔn bandaw 1980 waati u b'u yɛrɛ ɲininka nin cɛ min nana fanga nana d'i ma i sigilen yala kabili e sigira i ma sigikan dɔw fɔ ninnu ye wa n'u y'i wele ko a na an dɛmɛ i b'i na kan fɔ nin fana ɲɔgɔnna de kɛra Cheikh Modibo Diarra la nin ɲɔgɔnna kɛra Cheikh Modibo Diarra la ne n'a bɛna baro kɛ yala ale bɛna sigi fanga na don min o tuma ale ni sɔrɔlasiw ma bɛn ko dɔ kan wa ni maaw bɛnna min kan wajibi de don i b'o bɔ sira fɛ ni m'o bɔ sira fɛ yala bandaw tuma ale fana weleli min kɛra munna min kantigɛ da jara ninnu n'a ka jamanadenw kɛ seere ye kabili o waati n'a tun y'o kɛ tuma dɔ la i b'a sɔrɔ min y'a sɔrɔ o t'a sɔrɔ a fɔlɔfɔlɔ tun ye min ye dɛ sɔrɔlasi ninnu ka kolo in a tun kan ka ci de wa a tun man ka sɔn fiyewu dankan ka sugandi ka bila ale nɔfɛ k'o kɛ sɔrɔlasi ye n'o kɛra sɔrɔlasi ye yara kulu in kɔni ma ci sabu olu minnu ye Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga in baro olu fɔlɔ de y'u ka kulu dilan diɲɛ setigiw de nana ka karabali kɛ ko fo ka o kulu sɔrɔlasi kulu ci u y'a kɛ i n'a fɔ a cilen don yan'ale bi sɔn furancɛ fanga in ɲɛmɔgɔya ma fɛn o fɛn bɛ yen n'ale bɛna baara kɛ n'o kuntilennaw ye munna ale ma sɔn ale n'o m'o kuma kɛ nka ne sɔnna k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔ dankan ka sigi jamana yɛrɛ tangani ka bɔ jugu ka mantɔrɔ ma jamana kana ni jamanadenw lakana k'o ta k'o di o ɲɛmɔgɔ ma n'o fana sigira o dun baara de b'u bolo yala e bɛ se k'o dabɔ o kow la cogo di n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ kɔni a kan ka kɛ n'o ka diɲɛ ye ni m'o kɛ n'o ka diɲɛ ye f'e ko k'i b'a k'i kelen ka kuntilennaw na cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ni fɔ kun ye aw yɛrɛw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min sabu an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi ne kɔni b'a dɔn k'a fɔ Mali kɔnɔ dugumisɛnw ni dugubaw la aw bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ ko bi aw yɛrɛ bɛ faamuya ɲinini na ni e m'o kɛ kabili o kow jujɔn e sigili fanga na e m'o hakilinaw ɲini i ma i jɔyɔrɔ ɲini i m'i kantigɛ daw jira a k'o kɛ sɛbɛn ye k'o bila ne nana ka na sɔn kow ma ten ne ko kɔfɛ minnu ye ka dangan ye minnu y'u sigi e nan'i sigi yen ten e ma fɛn f'u ye an ma bɛn fɛn kan hali n'aw bɛnna fɛn kan o ma kɛ sɛbɛn ye o ma lakodɔn ne ko kɔfɛ k'e b'olu dabɔ a la o ka gɛlɛn sa dɛ a kɛra i n'a fɔ ale kɔni nana i sigi fanga in na ten kɔni ma ɲɛɲini kɛ a ma kantigɛ da jira a ma foyi jira n'i nan'i sigi ko kan ko kunna ten n'o fana kɛra ko min ye ten a dun u y'a suma a fɛ minɛna minɛ min ye minɛ lafɛrɛlen kɔni ye mun na ɲininkali kɛ yala jamana bɛ lahalaya min na sisan a bɛ se ka taa sira jumɛn fɛ a bɛ se ka taa ɲuman sira fɛ wala a bɛ se ka taa juguman sira fɛ sabu farafinna
minnu be n'o ye cɛfɔ ni kanbɛn mɔgɔw ye olu minnu n'olu ko k'u bɛna kana Mali dɛmɛ n'o ye CEDEAO mɔgɔ ye ani farafinna yɛrɛ ka kelenya tɔnba olu minnu be n'olu ye Mali kɔnɔna k'a lajɛ cogo min Mali yɛrɛ bɛ se malidenw bɛ se ka bɛn fɔ la cogo min olu kɔni ko ni sɔrɔdasi ninnu n'u y'a kɛ ni karo gɛlɛya ye a laban bɛna kɛ kiiriko de ye mɔgɔ minnu n'olu ye u ka se boli bandaw ani Moktar Wani kan o y'olu ka hakilina fɔlɔ ye sabu bɛn kɛra kan ka fɔ sɔrɔdasiw ka kulu in u ye Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga pɔrɔnen min kɛ u ye kulu min sigi n'o ye CNSP u tun ko k'a cira nka olu yɛrɛ mago si tɛ kangarida minnu bɛ ka kɛ ani jagasere ani kantigɛda minnu bɛ ka kɛ diɲɛ setigiw fɛ fanga bɛ Asimu Goyita de bolo yala u bɛna fanga in sigi cogo ɲuman jumɛn na u bɛna wele bila jɔn ninnu ma u bɛna kɔrɔlenw de wele sa wa u bɛna maakɔrɔw de wele sa wa a duguduguma kumaw kɔni bɛ sen na sabu olu yɛrɛ kɔni ka ye cogo la olu kɔni ye bandaw ani Moktar Wani u y'u bolo bɔ baara la n'o kɛra ko karabalen ye tuma dɔ la diɲɛ bɛna sɔn u ka kuntilenna n'u ka hakilinaw ma n'u ɲɛ b'u la ko sɛbɛsen b'u kɔrɔ tuma dɔ la n'u y'a kɛ ni hakili ye n'u y'a kɛ ni kodɔn ye Mali yɛrɛ bɛ se ka kisi Mali bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min a ko maa kɛ cogo o cogo ni ye nin ko in kɔni lajɛ k'a fɔ ko u ye dɔgɔdali min kɛ k'a fɔ k'olu bɛna fanga bila san 1 ni kalo 6 min kɔnɔ k'u na se ka kɛ wa ne dan do kuma na dɛ wa o yɛrɛ ye dɔgɔtɔrɔ Cheikh Umaru Jara yɛrɛ ka hakilina ye sabu u y'a ɲininkali min kɛ n t'a dɔn a kɛra mun senfɛ ale kɔni ye min fɔ o ye k'a fɔ furancɛ fanga in waati min dugu dara n'u kuruna tuma dɔ la fo waati wɛrɛ ka bolo da nka yala Cheikh Umaru Jara y'a ye cogo min o filɛ nin transition in kalo 18 min dira n'o kalo 18 sera a dan na o ye transition bannen kalata sera ka kɛ sa o a ma se ka kɛ sa o lakanani sera ka sabati o a ma se ka sabati o o tuma maa wɛrɛw bɛ ɲini ka na sa ka waati wɛrɛ d'u ma minnu bɛ se ka a tɔgɔ de lakanani sabati ani ka kalata labɛn parce que n'i ye baara kalifa mɔgɔw ma ka waati min d'a tigi ma n'a ma se ka baara kɛ o kɔnɔna na a kun tɛ biri ka waati wɛrɛ d'o tigi ma maa min ye kalo 18 sɔrɔ k'a ka se ka baara dɔ kɛ n'a tigi ma se i bɛ taa kalo 10 wɛrɛ d'a tigi ma o bɛ mun ɲɛ n'i y'a ye a tigi ma se k'a kɛ siɲɛ fɔlɔ se k'a tɛ se de donc i bɛ maa wɛrɛw de ɲini minnu bɛ se k'a kɛ k'a kalifa olu la o ye ne ka miiri ye o fana tɛna jate i n'a fɔ transition kura wɛrɛ o ye transition kura wɛrɛ ye mais o ye transition kura min ye maaw de bɛ ɲini maa minnu bɛ se ka fɛn min bɛna transition ban minnu bɛ se k'a baara kɛ i faamu k'a sɔrɔ fɛn ma fara u ka waati kan u ka baara kɛ k'a bɛn o kɔnɔ parce que n'i y'an ka kalata jateminɛ Mali kalata maa minnu bɛ kalata n'i y'a bɛɛ jateminɛ a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 1,8 kan bon bi in na n'an ko an bɛ fɛ ka kalata organiser Mali la n'i y'a fara ɲɔgɔn kan yan kalo 3 bɛ se k'a labɛn k'a ban pewu o ye kalata labɛnni ye maintenant o tɛmɛnen kɔfɛ ka mɔgɔw ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ kalata dun u ka se ka wuli ka taa kalata i y'a faamu kalata dɔw tɛmɛna yanni nin cɛ k'a sɔrɔ banbagantiw bɛ yen o bɛn dɔ sɔrɔla Mali ni o banbagantiw ni communauté internationale cɛ pour que mɔgɔw ka se ka u ka marifaw dajɔ marifa mankanw ka se ka jɔ tile 2 tile 3 kɔnɔ kalataw ka se ka kɛ n y'a dun tɛ kelen ye kuma min y'a to banbaganti fɔlɔw sɔnna kuma wɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ min b'a to bi banbagantiw fana bɛ sɔn i y'a faamu mɔgɔw tɛ fɛnw sanga ɲɔgɔn na fɛn bɛɛ tɛ kelen ye ni waati yɛlɛmana i kan ka kuma min fɔ k'o waati dilan o kuma fana bɛ yɛlɛma i y'a faamu n'an wulila k'an cɛsiri sisan c'est à dire que ne yɛrɛ n bɛ fɛ ka min fɔ c'est que an bɛ yɔrɔ min na sisan pour que transition in a tɔ ye kalo 10 min ye kalo 10 yɛrɛ ka ɲi kalo 10 ka jan pour que ka se ka kalata organiser jamana in kɔnɔ tɔ min bɛ yen kalata bɛ se ka organiser a kɔnɔ mɔgɔw bɛ se ka lakana ka lakanani sabati o kalo 10 kɔnɔ i y'a faamu kalata ka se ka kɛ ɲininkali wɛrɛ ye ni kalata bɛ kɛ siɲɛ wɛrɛ an kɔni y'a ye san 2013 ani san 2018 yɛrɛ i kan bɔ jamana fanga nɔfɛ min sen fana i bɛna kɛ wa an kɔni bɛ se k'a fɔ n'an ye 2013 i ye min sɔrɔ kalata la 2,36 à peu près 3%, voilà. Ensuite 7% à peu près an bɛ se ka fɔ ko a bɛ ka yɛlɛ yala yɛrɛ hakili b'a la sisan k'a fɔ hali siɲɛ wɛrɛ a bɛna yɛlɛ ka tɛmɛ nin kan wa yala Jara bɛna présenté wa dalen b'a la k'a fɔ ko ayiwa a bɛ sɔn ka fanga in sɔrɔ i b'a dɔn n'i ye politikikɛla ɲininka n'a ma gaɲɛ k'a fɔ ko a ye hakɛ min sɔrɔ ko o hakɛ ye nin ye bɛɛ b'a fɔ k'a fɔ nanbara de kɛra na ni nanbara tun ma kɛ na n bɛ se ka gaɲɛ yɛrɛ mais ne tɛna segin o kuma kan bilen o ye ko tɛmɛnenw ye jamana ka basigili kosɔn san 2000 ani san 18 an ye hakɛ min sɔrɔ ne ma wuli ka mankan ci i yɛrɛ y'a ye basa n y'a f'i ye cogo min na min ka di ne ye
ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o ye ne ka jamana basigili ye ne yɛrɛ ka kɛ président ye o bɛna o kɔfɛ hali ni ne ma kɛ président ni mɔgɔ wɛrɛ kɛra ye ni jamana bɛ se ka basigi jamanadenw bɛ se ka baara kɛ hakilisigi kɔnɔ ani lafiya kɔnɔ ne tɛ wuli ka mankan ci n b'o to yen an bɛɛ bɛ jɛ ka baara kɛ. ne yɛrɛ ka kandidaya ne ka kandidaya o bɛ ne ka parti ka bolo kan parce que an ka parti ye parti min ye démocratie de b'a kɔnɔ yama foroba parti de don ne kelen tɛ se ka n sigi k'a fɔ ne de bɛ kɛ a ka cɛbɔ ye i faamu ni waati sera hakili la kalo 6nan san kalo 6nan n'o ye mois de juin ye o bɛ taa ban tuma min na k'a ta o caya ni san kalo 9nan n'o septembre ye sɔmiya doncogo fɛ an ka parti bɛna congrès kɛ n'i y'o congrès kɛ o congrès la u bɛna fɔ ayiwa baasi tɛ an bɛ fɛ e ka kɛ an ka cɛbɔ ye parce que siɲɛ fɔlɔ la ne kɛra cɛbɔ ye o kɛra san 2000 ani san 17 o tɛmɛnen ne k'u ma n ko bɔn ne kɛra cɛbɔ ye n ma se k'a gagner a ye to an ka maa wɛrɛ ɲini an k'o bila ɲɛfɛ pour que o ka k'an ka cɛbɔ ye siɲɛ wɛrɛ ko ayi an ka parti bɛ yɔrɔ min na sisan caman sɔrɔ ani conseiller caman donc parti commencera ka dɔn dɔɔni ne continuer ka drapeau minɛ bon an yɛrɛ ka a tɔgɔ di kala hakɛ min taara o cayara kosɛbɛ hali n'a ma a to an ka taa deuxième tour la et puis n'a kɛra tiɲɛ ka wali n'a kɛra kalon o y'a dama kuma ye i y'a faamu nka ni ala sɔnn'a ma ne ka jateminɛ na n ka parti mɔgɔw bɛ kan ka min fɔ n ye o ye de k'a fɔ hali bi e dɔnnen bɛ ka tɛmɛ parti yɛrɛ kan i dɔnnen bɛ ka tɛmɛ parti maa bɛɛ kan an bɛ fɛ hali bi i y'a faamu e ka to ɲɛfɛla la n ka parti mɔgɔw yɛrɛ fɔ parti wɛrɛw ye parce que an bɛ yɔrɔ min na sisan parti 13 ɲɔgɔnna nana fara an kan kalata min bɛna o baara la donc ko ayiwa an bɛna fara a kan est ce que chef Modibo Jalo de bɛna kɛ an ka cɛbɔ ye wa parti mɔgɔw ko ni ala sɔnna ma a bɛ k'a ye n'an nakun y'o ye a ye na nka n'an y'an ka congrès kɛ an b'an bolo nɔ bila. dɔw yɛrɛ fana ko san 2018 san i ye min sɔrɔ kalata la i yɛrɛ ka baara kɛlenw b'o la parti ka baara kɛlenw b'o la nka Musa Mara fana farala i kan o fana y'i dɛmɛ kosɛbɛ ka se ka nin bɛɛ fana sɔrɔ dɔw ko n y'a ye bɔlɔlɔ de sanfɛ dɔw y'a question posé dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔ yan ko yala kalata wɛrɛ la o tiɲɛ est-ce que o de tun tɛ sɔn ka ɲɛ yɛrɛ wa Cheikh Modibo Jalo yɛrɛ tun ka fara Musa Mara kan sisan bɛɛ in contraire mais c'est à dire k'o tɛ se ka bɛn o tɛ se ka bɛn parce que siɲɛ fɔlɔ la n'i y'a ye Musa Mara farala ne kan Musa Mara b'a dɔn ne bɛ se ka min kɛ jamana in baara la ale b'o dɔn a y'o fɔ a y'o fɔ wa hali sini n'i y'a wele k'a ɲininka a bɛ sigi o kelen kan y'a dɔn mɔgɔ minnu bɛ maa fɛ olu b'a f'i ye tuma bɛɛ karisa ka fara karisa kan an k'a yɛlɛma fɛnw tɛ yɛlɛma o cogo la maaw bɛ fara mɔgɔw kan en fonction u ka expérience ye min ye ani u bɛ se ka baara min kɛ o ye min ye i y'a faamu donc o de b'a to maa dɔw bɛ fara dɔw kan olu tɛ dɔ ka fara dɔ kan n'o tɛ Musa wulila k'a fɔ premier ministre Musa Mara wulila salon an ye député kalafili min kɛ o député kalafili la turu filanan na ne ka mɔgɔw bɛɛ farala kan a gagnera i y'a faamu donc mɔgɔw bɛ fara ɲɔgɔn kan o tɛ baasi ye nka a bɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ dɔw de la dɔw bɛ fara dɔ ka présidenya la dɔw bɛ fara dɔ ka députéya ni maire-yaw la i y'a faamu donc mɔgɔw kan k'a lajɛ o cogo de la k'a fɔ ka fara ɲɔgɔn kan bon peut-être que hali ɲinɛ yɛrɛ a bɛ se ka kɛ san wɛrɛ kalata la Musa Mara bɛ se ka segin ka na k'a fɔ Modibo an nana ka na far'i kan kɛ kilennenya la ani cɛsiri ka baara kɛ n'o ye jamana diya n ye ka baara kɛ n'o ye ka baara kɛ ya Muhamɛdi laadiriya kɔnɔ ka kɛ ɲɛmaa ye ɲɛmaa min ya Muhamɛdi ni baara kuma sera e de fɔlɔ bɛ t'i biri baarakɛyɔrɔ la maa tɔw bɛ n'i sɔrɔ yen wa ni baara kɛra ka nafa min sɔrɔ a la o tɔnɔ tilatɔ n'a tɔnɔ tilala ka bɛɛ ka hakɛ d'i ma e de bɛ kɛ laban ye k'i ta parce que ni dɔ ye maa min ta jɛ o kan ka bɔ e ta la k'o kɛ k'o dafa parce que hadamaden ka hakɛ n'i y'an ka kɔlɔlɔw lajɛ an bɛ kɔlɔlɔ min kɔnɔ hadamaden ka hakɛ caman b'a la parce que kabini ne yɛrɛ Modibo ncini ma kabini indépendance bɛ ta an ka politiciens b'a fɔ an ye ayiwa an bɛna ji sanuyalen d'a ma u y'o fɔ an ka ba kɔfɛ mɔgɔw ye burusi kɔnɔ i y'a faamu an ka tɔgɔda mɔgɔw k'a f'u ye ko ji sanuyalen bɛ dɔn nin y'an san 60 ani san 1 o indépendance kɔnɔ hali bi olu ma se ka ji sanuyalen sɔrɔ ka min olu dun bɛ nisɔngɔ sara i y'a faamu bon o suguya o mɔgɔw ka hakɛ o yɛrɛ tɛ tɔ to jamana na donc fo maa de ka sɔrɔ maa min y'a Muhamɛdi laadiriya ni tilennenya bɛ yen n'a bɛ bɛɛ ka hakɛ d'i ma e n'aw ma ne de b'i bolo don i kun ka nisɔngɔ sara o tuma o nisɔngɔ nafa dɔ ka s'i ma ninnu minnu bɛ tɔgɔda la sira ɲuman tɛ yen
ka taa ye kuma dɔw la ni sɔmiya yɛrɛ sera i bɛ taa sɔrɔ dugu dɔw yɛrɛ bɛ yen hali bɔli ni duniya dugu kɔnɔ o y'a dama gɛlɛya ye bon n'a fɔra ko mɔgɔw de bɛ nisɔngɔ ka taa sara a ka ca san 60 ji saniyalen tɛ yen kuran tɛ yen sira tɛ yen dɔgɔtɔrɔso tɛ yen donc nin fɛn ninnu bɛɛ de b'a to yamafɛnw b'a la mɔgɔ minnu kan ka bila ɲɛmaaya la olu yɛrɛ kan k'u sigi u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'a lajɛ an bɛ se ka ninnu sabati cogo di hali n'o y'a sɔrɔ se min bɛ jamana ye a se tɛ tɛmɛ nin hakɛ kan mɔgɔ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ min bɛ se ka yamafɛnw b'a la kuma mɔgɔ fɛ maa minnu ni se b'u ye n'u bɛna ka na a tigi dɛmɛ. Jazakallahu khaira ala ka usara ni khaira Kandi Dieng compagnie baw bolo to ɲɔgɔn bolo Sunpula ni cargo ye cakɛda ye min bɛ aw dɛmɛ aw ka minɛnw cili la ka taa diɲɛ jamana baw bɛɛ lajɛlen na janko kɛrɛnkɛrɛn bolo ma Afrique centrale jamanaw i n'a fɔ Congo Brazza Congo Kinshasa ka taa se Pointe Noire ma Sunpula ni cargo kɛlen bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan min bɛ aw ka minɛnw tali nɔgɔya kosɛbɛ wa sɔngɔ damatɛmɛndiya n'aw ka ma ko groupage o de ye k'aw ka minɛnw fara fara ɲɔgɔn kan ka bɔ ntɛnɛn na ka se alamisa ma juma minɛnw bɛ bɔ Bamako yan nɔ sibiri ka se Dumanji ma o b'a sɔrɔ aw ka minɛnw sela Brazzaville ntɛnɛn ka se tarata ma aw b'a ka minɛnw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ minɛn bɛ taa aw ye kilo la ka bɔ 400 ka se 280 ma ka sanga aw ka minɛn ta yɛrɛ hakɛ ma o tɛmɛnen kɔfɛ Sunpula ni cargo o kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ wɛrɛ sigi sen kan an ko min ma ko express n'o ye telimani ye k'i ka minɛn bila bi dɔrɔn sini i k'a sɔrɔ Sunpula ni bɛ o baara kɛ tarata o tarata ani juma o juma ka taa Brazzaville araba o araba ani sibiri o sibiri ka taa Kinshasa ani Pointe Noire minɛnw bɛ taa aw ye 600 ka taa se 500 ma kilo la ka sanga aw ka minɛnw ta hakɛ ma o tɛmɛnen kɔfɛ maamulu bɛ pari aw ka doniw bɛ ta aw ye a n'a ka accident bagage 1000 kilo la a tasara a n'a bɔsara wa dɔ fana bɛ se ka bɔ o la ka sanga aw ka minɛnw ta hakɛ ma Sunpula ni cargo ko nɔgɔya fɛn min ye bateau sira ye o kɛlen bɛ ka o fana sigi sen kan aw ka conteneurs ka taa se aw ka doni giriw ma k'olu ta bateau na ka taa diɲɛ jamanabaw la kɛrɛnkɛrɛn bolo ma Afrique centrale jamanaw Congo Brazza Kinshasa ka taa se Pointe Noire ma sɔngɔ damatɛmɛndiya nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ sa ni aw mago bɛ kunnafoni jɔnjɔn na aw bɛ se ka wuli ka se u jabala bala o filɛ nin ye Dawuda Bogo Algérie ambassade kɛrɛfɛ k'u ka dabɔ k'a bila bɛnkɛ transport kɔrɔ la nka ni yen ka jan mɔgɔ min masa i bɛ se ka wele kɛ u ka nɛgɛjuru sira la ni mago bɛ cargo la o ye 98 71 03 03 ni mago bɛ telimani na 91 25 0000 walima u ka agence filanan o filɛ nin Bamakɔ suguba kɔnɔna na yen numero ye 98 71 08 08 kunnafoni bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ yen ni maa min ko Sunpula ni cargo i ko k'i ka samaw bila ka taa nɔgɔya ani lakana kɔnɔna na. ni khaira chérie ya macaroni ka di dɛ ni macaroni lakika ye pastaroma ye alikama mugu gɛrɛgɛrɛ ye min bɛ dilan an yɛrɛ fɛ Mali la yan Kapal SA fɛ macaroni pastaroma a ye ɲɛna cɛ ka ɲi wa a dundala ka di pastaroma a sugu ka ca yaasa bɛɛ ka ni dingɔ sugandi escargot fizeli spaghetti vermicelle ani bayani a bɛ sɔrɔ butikiw alimentation supermarché sugu Mali fan bɛɛ n'aw mago b'a caman san ta la aw ka se goloni na u jabala bala wala a bɛ weleli kɛ 20 21 65 30 20 21 65 30 Pastaroma a nandan ka di a nama kɛrɛbɛtɛ awɔ pastaroma nantan ka di a nama kɛrɛbɛtɛ. aw ye ninnu mɛn Mali kɔni bɛ lahalaya min na bi n'a y'a sɔrɔ ko baara in bɛ kɛ ni kɔnɔjɛya ye fɛn wɛrɛ tɛ lajɛ fo n'a kɛra jamana ka nafa ye jamana ka tɔnɔ ani jamana ka hɛrɛ hali nin kɛcogoya kɔni bɛ fɛn min jira o ye seboli de ye n bɛ n se boli n bɛ n ka fanga boli siga foyi t'a la a kɛra n'o hakilina de ye se min bɛ n ye n b'a boli n'a bolila tiɲɛ kan a fɔra a banna a bɛna kɛ wajibi ye magɛnkɛbaw olu kana gɛrɛntɛ jugu ta ka faso sɛgɛrɛ nka o fana bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ fo k'a sɔrɔ malidenw yɛrɛ ka bɔ k'a jira k'a fɔ ko min bɛ sen na u fɛla don wali u fɛla tɛ n'u k'u fɛla tɛ a bɛ se ka dilan cogo min a ka dilan o dilan cogo la n'u k'u fɛla yɛrɛ don a bɛ se ka dilan cogo min a ka dilan o dilan cogo la nka fɛn kelen kɔni bɛ yen n'a y'a sɔrɔ ko Mali kisili de don Mali bɛ se ka kisi hali bi ni a kɛra kɛcogo la aw cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw ko de ko biɲɛkɔrɔbɔ tɛ taa wɔyɔ kɔ ni jamana in ka hɛrɛ n'u kɔni bɛ min na a ko maa kɛ cogo o cogo dɔgɔtɔrɔ Seku Umaru Jara kɔni ye min fɔ k'a fɔ ko waati min dɔgɔdara ko a bɛna bɛn o ma jati cɔyi wa ne kɔni m'a ye hali ni kalo damadama bɛ fara kan sabu ni yɛrɛ ye ninnu ka kuma lamɛn magɛnkɛba minnu bɛ se ka fara Mali kan min b'a to furancɛ fanga in a bɛ se ka labɛn cogo kura la n'o ye an lamini jamanaw ni Mali teri jamanaw ye
i n'a fɔ Asimu Goyita ye sɛbɛn min bɔ u ye dantigɛli min kɛ a ye layidu ta k'a fɔ k'u dɔgɔdalen don cogo min ko wotew jamanadenw minnu dungɔmɔw sugandi san 2000 ani san 22 nata ka sɔrɔ laada la a tun fɔra de ko a bɛna kɛ a mɛn o mɛn a bɛna kɛ février kalo san 2000 ni san 22 o nka février kalo bɔra la ko san 2000 ni san 22 waati o waati kalo damadɔ bɛ se ka fara kan bandaw kɔni nin ko in bɛ cogo min an ye ko minnu ɲɛɲini sɛbɛnw kɔnɔna na an ye ko minnu sɛgɛsɛgɛ bandaw bɔra mɔgɔw jigi kɔrɔ a dalu ye jumɛn ye a yɛrɛ y'a to mɔgɔw ka bɔ minɛ ale min ye maa min a tun danbeyara ni danbe ɲuman ye san 1980 waati nka hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ diɲɛ